ala n'a sɔrɔ ko mɔgɔ de tun bɛ se ka den di yɛrɛ ma tiɲɛ yɛrɛ la denko bɛ ne min ka bi dɛ Mariam i n'a fɔ n bɔra k'a f'i ɲɛna cogo min du in kɔnɔ i kɛcogo dɔn dɛ yanni so tɛ kelen ye dɛ i yɛrɛ b'a dɔn i natɔ baba ye kuma min f'i ɲɛna ni mɔgɔ o mɔgɔ y'i bila baara la a kɛra ne bɛ yan o a kɛra ne tɛ yan o u dɛmɛ i k'u ka baara kɛ muso min y'i fo finman ye o de ye muso fɔlɔ ye o y'an kɔrɔmuso kɔrɔba ye awɔ don in finman don in jamujani o ye filanan ye Madame i kɛcogo dɔn dɛ i k'i jija fana i kana se papa ma n'i y'a ye sɔgɔmada fɛ i k'a fo n'i b'a fo fana i k'i ɲɔngiri i n'a fɔ i b'a kɛ cogo muso Madame i kɛcogo dɔn dɛ ayiwa i kana to i ka don mɔgɔ si gasi la sigi man nɔgɔ ni mɔgɔ min y'i bila baara la dɔrɔn o kɛ n'i bilala ci min na o kɛ fo k'a ɲɛ sinon i kana to an tɔgɔ ka tiɲɛ a ka taa fɔ ko Masu nana n'a dɔgɔmuso ye a tɛ mɔgɔ bonya a yɛgɛbɛ ka bɔ a bɛ taa denmisɛnniya de dun b'i la ne bɛ se k'a faamu nka mɔgɔ wɛrɛ tɛ se k'a faamu surtout i yɛrɛ man kɛnɛ nka papa bɛna fɛɛrɛ tigɛ papa bɛ fɛɛrɛ tigɛ n'Ala sɔnna i selila kɔnɔ ayiwa n t'a dɔn a yɛrɛ bɛ so kɔnɔ de wa a bɛ yɔrɔ min mɔgɔ m'a dɔn fɔlɔ ni sɔgɔma kana n'i ka sɛji yɛrɛ gabuda la n bɛ gabuda la sigi jɛ yɛrɛ muso de ka di ye ale ye kɔni muso ka di ye kɔni e wulila i y'i ka daraka dɔn non bon ma dumuni kɛ fɔlɔ ni terikɛ kɔnɔ muso tigi la dumuni kɛ an foyi tɛ a cogo a ma mɔgɔ fɔ la dɔɔni ne solila ka taa sugu la bi ayi ni n tilala tobili la n tun bɛ fɛ ka taa bɔ terimuso in ye kɛ Najisere ka ca dɔɔni wa awɔ a ka ca musée an bɛ sɔn ka tile yan nɔ bi a kun voyagera a nana bɔ voyage la k'a bɛna k'an bɛ tile yan nɔ bi e kun b'o fɔ n ɲɛna joona a kɔni ne kɔni y'a cɛ e kɔni b'a dɔn ne tɛ dumuni tobi k'a dɔgɔya parce que a tun ma mɔgɔ wɛrɛw bɛ se ka na i fɛ yen nɔ i bɛ mun miiri la ne b'a la depuis n bɔtɔ so kɔnɔ i miiri jaanen don n t'a dɔn min b'i la mun kɛra papa yɛrɛ n t'a dɔn n'a bɛ so kɔnɔ de wa yɛrɛ filɛ nin ne yɛrɛ tun tɛna sigi sa n'an sigila fila n yɛrɛ tun bɛ ɲininkali la sisan n t'a dɔn n'i bɔra ayi ma bɔ fɔlɔ n kan ka taa karamɔgɔ fɛ yen ci dɔ bɛ n'o cɛ ne yɛrɛ ni karamɔgɔ famana depuis a taara dugu la an nɔfɛ a dun kan ka na bɔ yan ala muso yɛrɛ kan ka na walayi karamɔgɔ ale kɔni n'a muso ye u kɛlen ko jinɛ ni jakumaw u tɛ bɛn u tɛ fara madame a ka fisa a ka fisa dɔɔni kɔri yan tigi degun ne ayi a tɛ yan degun ne yɛrɛ toli ka di n ye kosɛbɛ ka tɛmɛ n fa waati t'a la i hakili to a la dɛ i kɔni i ka kuma fɛ hakili la san kan ka sɔrɔ a ye caman f'i ye ne kɔni bɛ se ka min da o kan dɔrɔn i yɛrɛ fana ye muso de muso muso bɛ du kɔnɔ yan nɔ a bɛɛ nana ka cɛlasigi de la i yɛrɛ fana bɛ t'i ka cɛlasigi de la a kɛ ala ye ka u minɛ ka ɲɛ i k'u k'i dɔ ye i bɛ kɔrɔmuso minɛ cogo u minɛ ten tɔ n bɛ mun f'i ɲɛna cɛ foyi tɛ bɔ a muso kɔ kan an bɛ ɲɔgɔn nɛgɛ nin a mana gɛlɛya cogo cogo ci min yen nɔ furu ye tiɲɛ dɛ n t'a lajɛ an ka so yɔrɔ ma mɛ i hakili to i kɔrɔmuso a sinamuso ninnu na sinamusoya yɛrɛ ye kuma cɛ de i hakili to i kɔrɔmusow la i ka nin to a danni la dɛ i nana sɔrɔ dɔgɔyalima ni fɛn fɛn tɛ d'a kan i nalen kɔfɛ i kana taa k'olu sɔrɔ i nɔfɛ i y'a mɛn i hakili to a la hadamaden n'i ka ko tacogo dɔ dɔrɔn i b'i sigi cogo dɔn quoi i y'a mɛn basi t'a la ne b'a fɛ a ka baro kɛ ne yɛrɛ n bɛ taa karamɔgɔ ka yɔrɔ la n t'a dɔn n'an bɛ mɛn yen nɔ kuma yɛrɛ tun karamɔgɔ de bɛ na n'an ma mɛn n bɛ segin ka na i y'a mɛn fɛn yɛrɛ tun ko ma k'a bɛ taa dugu
kono jom mimi ah ba ka dugu kono ora to dugu jara ni mai ba ko kan ta kile na hotel muso fe no go ba sita la ala ka segin ni mai ko me yera wala le te sushi la la ne na ta kali ka suma ka fan la ngasa papa ni yere ma la je tin to riga yele ma do ko ina amano wone nyame mena je tin mena je tin ala son ay ala ka segin ami ibe nga foli fa karama ko be ba na la sona ma ya fa ka mara mi ka ko mo ko ta ka mo ko blata ne na fa yana ko aborda ko yere la ngani mana kana bona mo ma be ne ba le ga du kono be ali inte meto foli do mara mi yere ay baba bora ka mi fo nche to ko gelen tigere diɲɛ kɔnɔ hadamaden mana laɲini fɛn fɛn kɛ nin cɛ in fɛ a tɛ se ka ban fɛn o fɛn tɛ ala kota ko ye a tɛ bɔn o ma a bɛ ko bɛɛ kɛ i hakili t'o la an ka taa so kɔnɔ an ka taa baro kɛ I sigilen don i miiri janyalen don i bolo bɛ da kɔrɔ mun b'i la yɛrɛ b'a dɔn sisan denwa min bɛ ne kan na ye walayi denwa min bɛ ne kan yɛrɛ o fi ɲɛna i kana jɔrɔ denko in na n'a kuma sera a bɛ kɛ i y'a mɛn n y'a mɛn mɛ san joli a ma nɔgɔn ne tiɲɛ yɛrɛ la a to tan n'a kuma sera a bɛ kɛ da yɛrɛ ka ko o yɛrɛ kɛ ɲɛgɛn na i tɛ to n k'a yɛlɛ hali ne ma sigi ka mɛn ne ko n ko jɔn kana bɔ i la quoi ne dara ko ji na ta bere na ko na ta bere na ko ya Bashita la, abi bashita la. Ayra dona saka bi. Tere esi yan fe. Esi yan fe. Ah, Zaidu. Ah, ya, viajin. Wallahi. Ko ni absara yɛrɛ de bari ɲin burange ye ka dɔn ay fulu ke ko do kosɛbɛ. Ana, ko basi la. ko ne bɛ sigi la ta ka jeli sɔrɔ alhamdulillah. somɔgɔw Baasi t'u la. i muso ni denbaya tɔ Baasi t'u la. La ni muso sababu ɲini ka sen da. Ma foyi yo. o b'a la wele cɛ Ma foyi. aw fana ka ko ninnu Ya, fana ni ma la ka dɔ fara nin kan. Teni kuma na bla kala. Teni kuma na bla. Wala sa. ka dɔ fara ne kan Ayi, mais ni tuma fara kan, e t'i ja o. Est-ce que b'i n ja? y'a fɔ ko n bɛ ka n goya n bɛna gabu da Baasi t'a la. Ni tun na abi kilela kalama ne bai. Ah, ni cɛ. No, i dima bɛ no. Wallahi. N yɛrɛ n burankɛ ye ni mɔgɔ dɔ bila ka na ko kana tile fila kɛ n fɛ yan. Wallahi. Tabarikala. Cɛ a tun bɛ fɛ ka gɛlɛya koyi. Ni burankɛ de tun ko ko furu sirila cogo min k'a ma diya ale olu bɛ laadala ko. Laadala ko kan. I y'a ye. U t'a faamuya. Voilà, a k'a ma diya yɛrɛ yɛrɛ ko ne ka n'a ka muso to. Muso min sigilen don kɔnɔbara bɛ kalo fila. O ma nɔgɔ. Ne bɛna o to yen cogo di? O ma nɔgɔ. An tilala ka bɛn a la. Aw bɛnna la. Tabarikala, tabarikala. Ko n yɛrɛ tun fariganen don. C'est ça, K'i c'est taara ka taa bɔ n na. n taara bɔ i la. Alhamdulillah, ni baraji. Ba, Ala k'a to yen wa? ami, ami. Ala k'a to yen wa? Ami, ami. Nin tɛ foyi ye. Nin tɛ foyi ye. O ma nɔgɔn. Sisan f'i ka kɛra teriman sigi ye. Wallahi, non, nin diyara ye. Nin diyara ye O de kojugu. kama n sera yan dɔrɔn n ko n tɛ sigi yɛrɛ. N bɛ n tilen ka na bɔ i la quoi. Non, o diyara ye kojugu. An ka taa dumuni kɛ. Dumuni tuma na? Awɔ, an ka taa daraka dun. ne bɛ ka na aw kɛrɛfɛ o Baasi t'a la. baasi tɛ ne kun mago de
Asik. Apa aku mume? Suka pulau putih pulau kok. Asik. Pulau kok. Mana? Itu. Ne dɔgɔmuso taara min an tile an b'a fatamuso dɔ tɛmɛtɔ ye yan ne dɔgɔmuso tiene la aire. Biredeni Allah. Puchu e kadune ku Allah. E kadune sa. Ida. Anganda. Idari. Ni mana ngata so fatan mi mina ya nore fatan mi mina ro fatan mi ya na bida mo sura bina mo na ngata so no fatan ijo mabirin aku kadni ko sebe ga kuma ga chefe mun wala ne yɛrɛ tununi na an bɛ jala san sabula a ye wagati jan bɔ ne bɛ ka denw kuma fɔ a ɲɛna a b'a fɔ a bɛ kumaw kɛ ka a lamunumunu ne yɛrɛ de b'a dɔn a bɛ ka tɔɔrɔ min da ne kan an bɛ don na ko bi parce que san joli furu tiɲɛ yɛrɛ la ni den t'a kɔnɔ a ma nɔgɔn yɛrɛ kelen do ka ne fa faga kosɛbɛ ni ka kuma mɛn nka i m'a dɔn o de ye n fari faga kun ne b'a dɔn denko in bɛ ka min da i kan ne t'a fɔ ka tugu da an ka cɛ dalen mais e ka cɛ b'a dɔn a mago bɛ fɛn min na ale de b'a dɔn ana den bɛ den min ana i cɛ bɛ ka tile nin i muɲu dɔɔnin dɔrɔn ne b'a dɔn ka cɛ ye min b'a ni ala cɛ ne de b'a dɔn n'i y'i muɲu i b'i sagona den sɔrɔ ana i kana perese denko ka di cɛ ye kosɛbɛ muso t'a fanba dɔn a la mais denko ka di cɛ ye kosɛbɛ bari furu tun ye denko mais n'i y'a ye a bɛ ka nin wagati in bɛɛ kɔnɔ e bolo k'a t'a sɛbɛ la a b'a sɛbɛ la an bɛ tilen ka baro kɛ i dusu ma ɲɔ ye k'i hakili sigi bi i bɛ tile muso bɛ kɛ tile wolo dɛ i bɛ tile wolo dɛ o de la ala ka lajarabi bɛ ka boli i kan dɔɔnin e b'a ye dɔ bɛ mɛn ka sɔrɔ a ma den sɔrɔ nka a bɛ den kelen min sɔrɔ o ye kelen ye tɛ fɛ i ka wolo ka kɛ manamana a tun b'a ka wolo ye ka du fa den na ka sɔrɔ si tɛ se ka den mago ɲɛ
Ara kumbolo ngale ngi famia sura ndega kumolo. Ya kesi. Dimu ma ni nga posebe. Afondi ya fi ame sigi kene kilinga dimu kumala. Igana hamiola e. Dai chela. Mo wa dimu ti yere mulule. Ngani menyewa wala kayna le. Yame. Nte fe ki fare fa na yame. Nala sonama. Na abinyana bo ana. Abinyana bo. Ikani fare fa na yere. Nte fare fa ko ni. Oh, me dumini sigi so ma be dumini. Am basidala. O bebe. Amagla dara ya la fole ke dun wara sigi. Mo patela. Ta dun. Ma. Patron. Paul. Berbasida. Demadu. Ni tunare unga pagar misi. Abedi. Wallahi basite. Donc masih kami beli. Non masih kami cintilera wallahi. Nah, unya na yare tabarkalla. No beni sema anga dara kami. Wallahi presili mbaro patron. Je peux presser mun na ci ngi cim kalfa la. Aw ye nganya fonter ge ga wari ye. Ma bi nga dugala konnale. Tabarkalla komi yere na ka so ambe benina am ala fu ala barga do la. Nin tibachi anga labo. Tabarkalla. Am nga bla ya ora na mu ma fiena. Nya chuga ay mene. Ay kalfa ka gelene. Mana anga muru ta anga ni sing. Yoro bi faga je ah. Je fais mon téléphone niveau. Wala. Non, fais mon téléphone niveau ma de. Ay la jab sa ke ablalim ngira bogo. Yoro fa Ay semaine kele. Ko kono ma tiare. ya ama fligon. Ati yante. Yalo. No, ya shimai. Ya shimai. Paul. Am nga du ya ora na kon. Am ya do ya nori. Allahu akbar. Yani kuno. Nere ba jamfa ni nake. Ama fligon. Yani kuno. Yani kuno. Ne ma faga gelare. Mais mokoma donto. Ali maram gunte ano. Allahu akbar. Paul. Tiens là. Nko ene dabalba. Zé ba man nga chogori. Ya ama fligon. Bari alma di hakili de. Ketu fuetin na blala anori. Ketu fuetin na. C'est kana 10 millions di patron. Patron mim nen ni re. 10 millions. C'est kana dale matugo di donc il se profite de moi. Non, imada sai imada. Non. Imada. Am anga jega ni ko gara tamale hakili la. Mais war blala anori. Abla ale abla. Mais mo si diano. Vale la ale abla. Mo shi gunte en fla ko. Non, fene o ke mani de anga le ni hakili. O ke mani re. Mais Paul, ni te bachi ni fam. Ana wari dama ya isara tirige do la kibina war dama. War mana dama, war na dama, man sara mo shila. Non, dama. Paul ni te bachi ta kana ha. Mi kila ki wele. Non, je peux pas là. Tu sais kata wallahi. Tu sais kata ni mo wara be war la. Wow. Mais Paul, qu'est-ce qui se passe? Mungera. Mais ni mo be war la. Ni mo be war la. Ne se kana war de maturi be se ka 10 millions ngana mu. Moi je pense non, igana fuka ngana mu ngana mu. Mais ina nakani ida dana ya kama ina ni ga war. Ni dana ro abla du jugoro make mo ngana qui peut prendre ça John se kata. Na lete. Mais Paul, qu'est-ce qui se passe? Non. Imada sai imada. Non. Je peux pas là. Tu sais où? J'ai besoin de mon argent. Nous avons 10 millions dans les mains. Donc en même temps, nous avons voyagé là. Mais c'est quand on a dit qu'on va voir là au hôtel. Sûrement, aller à Waouh. Paul, ça fait combien de temps qu'on travaille ensemble? Non, moi, je n'ai pas besoin de ça. J'ai pas besoin de ça. Ni 10 millions d'images, j'ai besoin de mon 10 millions simplement, c'est tout. Paul, ni ne sans doute la me barre la nyonga de la tege nyonga dorme kelemu kola. Andu tigara nyona ni an tige tola de nyona. Non, ati ni an tige tola de nyona. War ko kana to ni sanduru je nga chien. Mais mon fille na dori mada. Anga Mais qui peut prendre mon argent? Donne ne se kana war. Non, mon manga bien. Tige na ko dume bien. Zaidu. Akira chokodi. Yagli bala domina Paul nana sora no. Awa fa ko ka bina ta voyage. Voyage là. Paul voyage te la rare.
Ouais, voyage telera. A kɛra cogo di? E ma fu ye yan nɔ. Fɛn dɔ? Ayi ne ma fɛn ye. Ok, t'i ka baara la. Poli, il m'a da, hein? T'i ka baara la. Le fila d'a ma, je peux pas supporter ça. Le fila d'a ma mi wuli. Mago bɛ n ka wari de la, ne nana nɔfɛ bi de. J'ai besoin de ça aujourd'hui. N tɛ se ka taga ka to. Ok, ça problème tɛ n na, ne ye nin faamuya. Paul, ne ye wari in don yan tuma min na. Caméra de surveillance ɲɛ bɛ nin na yɔrɔ. A dɔw dugusajɛ n taara caméra kɛ n ka so la. I tɛ baasi ye. An bɛ taa image lajɛ ɲɔgɔn fɛ. I y'a faamu? An ka taa image lajɛ. O bɛ se ka nin ko in tiɲɛ jira an na. A kɛra Ala ta ye. I yɛrɛ ye image ye. C'est un problème comme ça. Mɔgɔ min ye wari in ta an yɛrɛ kɔni bɛɛ y'a ye. Ne kɔni y'a ye sa mais ne kɔni bɛ fɛ wari ka sara dɔrɔn de. Wari ka sara. Nin tɛ problème ye. Paul ne b'i ka wari sara. E m'a fɔ wari da. Ne b'i ka wari sara. Mais hɔrɔnya ne bolo o ka bon ni wari ko ye. 10 millions mana caya cogo o cogo a bɛ ban don dɔ la. Zayidu. N bɛna kuma dɔ f'i ye. Cɛ min ye wari bɔ I y'a kunkolo ye. Ne yɛrɛ y'a ye. Wa Paul yɛrɛ y'a ye. Wa ne hakili bɛ cɛ in na Paul nɔfɛ don dɔ la a tɛmɛna parking na a nana a ye Paul ta u taara. A bɛ se ka kɛ Paul hakili t'o don na mais ne kɛra ne hakili b'o don na. Mais problème t'a la ne bɛ 10 millions ta n yɛrɛ kun ka wari la n b'a di Paul ma. N'o de ka d'a ye a m'a fɔ ko ka wari sara ne b'a sara. Maintenant. E bɛ sɔn cogo di wari kama k'i n'i ka nin patron ka nin jɛ tiɲɛ mɔgɔ min a bɛ se ka kariya ka hali 50 millions ta ka d'e ma. E mago bɛ wari la cogo di? Mais 10 millions ne y'a ta ka d'a ma de ne mago bɛ wari la de. Fɛn damadɔ bɛ hadamaden na. Poli an ka tiɲɛ yɛrɛ fɔ ne tɛ fɛ k'i lamaloya i ka patron ye e tɛ tiɲɛ kan bi i tɛ tiɲɛ kan sini. I kumacogo b'a jira k'a fɔ I tɛ tiɲɛ kan. Ne tɛ tiɲɛ kan cogo di? Ni hadamaden bɛ tiɲɛ kan Poli a tɛ se k'i kun siɲɛ ta nkalon de ko k'ale bɛ lebu yira hadamaden farikolo la. I da bɛ yɛrɛ ka kuma n'i bɛ kuma i b'i kunkolo siɲɛ i b'i kunkolo biri i b'i bolo de poche kɔnɔ i bɛ to ka munumunu Poli I tɛ tiɲɛ kan bi I tɛ tiɲɛ kan sini. I tɛ tiɲɛ kan. I tɛ tiɲɛ kan Poli I kana to n k'i wɔyɔ i ka patron ɲɛna quoi a yɛrɛ bɔra ka kuma fɔ i yɔrɔ k'a fɔ ko mɔgɔ min don k'a bɛ k'i to yen de yan I t'a tigi don cogo di? E bɛ se ka n'i ka wari ta ka di mɔgɔ ma I ni mɔgɔ bɛ bɛn fɛn kan o tigi bɛna ka na wari bɔ a kɔfɛ wari in bɔra ne tɛ n t'u foyi I bɛ wari de bɔ I bɛ wari sɔrɔ I ka ɲɛnamaya wari tɛ fɛn dilan dɛ diɲɛ wari tɛ fɛn dilan e bɛ nin k'i ka patron na mun na a ye mun k'i la k'i b'a sara ni nin juguya ye han san joli joli a bɛ k'i ka kuma fɔ n ɲɛna k'a bɛ k'i ɲɛ i b'a fɔ a yɛrɛ dɔn I ye gasi kɛmɛ Ala ma sɔn ka taa ni wari ye banque la Ayi nin tɛ baasi ye ni maralen tun bɛ n bolo so kɔnɔ o tuma na Paul I ka 10 millions filɛ. I tɛ maloya k'a minɛ I ka wari minɛ a ta de don a y'a ka wari di ne ma a tununa ne bolo n'a k'a bɛ sara ne b'a sara o ye diyagosa o Paul I ka wari minɛ. Patron bon en vrai tiɲɛ yɛrɛ la ne tun mago bɛ wari de la ne de y'a bila ka n'a bɔ. Paul e de ye nin bila ka na wari in bɔ. Ne tun mago bɛ wari la ne bɛ fɛ ka parking fɛnɛ dayɛlɛ de. Ko nata ko jugu o bɛna nin sira jugu cɛ. Paul ni e kun sera ne ma cogoya wɛrɛ ni hakilina wɛrɛ Paul ne kun tɛ se k'e jɛ wari la. Paul san 5 o tɛ tile 5 ye dɛ Paul e ne san 5 de kɛ ɲɔgɔn kan baara la ni e jɛ fɛn tɛ ne bolo mais e tɛmɛna nin sira min kan o ye danaya bɔ an cɛ nin tɛ baasi ye nin 10 millions ne b'a d'i ma I ta de don hɔn taa I b'i kɛ parking dayɛlɛ Ala k'an bɛɛ dɛmɛ Ala k'an bɛɛ dɛmɛ. Ne ka barika don a la cɛ adamaden bɛ se ka perese a garisɛgɛ ma cogo di han e donna baara la san 5 e ye tirikitɔrɔ min k'i ka baara la ale b'a kalama san 5 gɛlɛyani kɔfɛ dɔrɔn e bɛ ka perese n'i bɔra I ka da tugu ayi n'i bɔra I ka da tugu Paul
Non, ne bɔra ta dɔrɔn. I bɛ se ka taa i bɛ se ka taa cɛ hakili b'a la ne ni cɛ n ka ɲumanya f'i ye cogoya min na hadamaden tɛ dɔn ka ban sinon ne ye nin ka ɲumanya f'i ye cogoya min na k'a f'i ye cogoya min na a tile kelen ma baasi kɛ n na san 5 kɔnɔna la n teri nin tɛ baasi ye an ka taa dumuni kɛ i kɛra ladiriya ye dɛ an ka taa dumuni kɛ sinon an ka dumuni mɛn la k'an kɔn Ita jangan plato lah. E fana i b'i yɛrɛ mɔrɔmɔrɔ ka cogo di Mana kɛ cogo di ko ne bɛ ka maloya de. e bɛ maloya jɔn ma t'olu la dɛ ayiwa Ɲaami n bɛna maloya ba in dabila awɔ i n'a ɲaami fɔ i bɛ so de awɔ i ɲaami y'a mɛn ka n'i yɛrɛ mɔrɔmɔrɔ dɛ olu ma ɲɛ dɛ ɲaami ni n ka telefɔni so de dɛ ɲɔgɔn awɔ ii ne yɛrɛ tɛ ka duman foyi sɔrɔ n na bila jumɛn na yɛrɛ voilà Madame. Oui. Ça va? Ça va. Tant mieux. Parfait. Et comme je dis. Abi non. A taara k'a bɛ taa tobili la. Masou. Masou. naam Tu as dit que il y a une mousson sur ta joue. Comment est-ce que tu m'as fait? ne n'aw yɛrɛ bɔra olu mankan na tantɔ n k'a ka n ka sigi a yɛrɛ mɔrɔmɔrɔ Qu'est-ce qu'il y a en là? Si ɲɛyɔrɔ ka di ne ye. Ah, c'est là. wala ka de don Pour baasi la. baasi foyi tɛ yɛrɛ Alhamdulillah. Min ma sigi fɔlɔ. e y'o ma sigi fɔlɔ n yɛrɛ taara dabali lajɛ komi a bɔtɔ a ye fɛn dɔ sigi tasuma sanfɛ Ah, baasi t'a la. I tɛ ɲɛ ma i k'a lajɛ ka sukaro dɔ san min bɛ la. sukaro joli A kɛ fɛn se. e n'o ye jumɛn A kɛ yɛrɛ kɔrɔ sukaro yɛrɛ tɛ yɛrɛ. Ee ala. Kirili. A kirili de banna. Nga wele de kanu nga hakili bɛɛ fɛngɛnen n'i ye yen na wari caman de bɛ yen i taara yen bɛɛ a ye wari caman tɛ kosɛbɛ la n na kirili ko de tun bɛ yen hakili yɛrɛ ma to a la i b'a kɛ sewa ye n'ala sɔnna i tɛ ka teli dɛ Awɔ. i kɔrɔmuso mɔgɔ ɲɛnama ye dɛ hadamaden yɛrɛ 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 de don madame ne yɛrɛ mɔgɔ tun bɛ la Awɔ tonton. sisan ka di ne ye nin ma ka se ne kɔrɔmuso de ye Ayi. a ye cogo di ala i kan faamu ne bɛ ka min f'i ye Ni kɔrɔmuso cɛ. o to yen sa Ayi. Kɔrɔmuso cɛ. madame i gɛrɛ n'a ye Ayi kana gɛrɛ n'Ala kama n to yen sa ni kɔrɔmuso cɛ. kuma dɔɔni minɛ Ayi ne tɛ se ka kuma dɔɔni. i faamu sa i ka di n ye de ne b'i furu Kun jumɛn de la sisan nɔ i ni kɔrɔmuso furu i bɛna na k'e bɛna ne fɛnɛ furu a o bɛ kɛ cogo di? i kan ka jigin sa i kan ka jigin Ne tɛ n kan na jigin ne tɛ se madame o bɛ kɛ cogo di? e kana jɔrɔ a kɛcogo la a kɛcogo ɲumanba de bɛ ne kɔnɔ Cogo di? ne bɛ min f'i ye i ka sɔn o ma dɔrɔn Ayi i gɛrɛ n'a ye ayi. Pai ni minɛ dɛ.
Mariam. O kuma ni cɛ ma ɲɛ baro la de. Ayi o tɛ sa wale ni bɔra ka na fiɲɛni min ni kɛnɛma tu kɔnɔ. E ma se ka ventilo k'a la salon kɔnɔ. Ayi kɛnɛma sigili yɛrɛ de kun nɛgɛ bɛ ne la. Awɔ ɲam. Tile yɛrɛ bɛ kala mɔgɔ si tɛ kare wa. Awɔ. Papa. I muso bɔra ka ni sigi ko fiɲɛ mais e ma se ka ventilo k'a la. Ne ma foyi faamu Mariam yɛrɛ kɔla. Cɛ dɔ de la ne kan sigi an fɔlɔ de. Awɔ. Ala. A sera o fo ne wele ligi I b'a dɔn han ne bɛ fɛ ka fɛn dɔ f'e ɲɛna ne bɛ ka fɛn dɔ lakɔlɔsi e ni I kɔrɔmuso ni ɲɔgɔn cɛ n'o ye Asu ye ni ko k'a tɛ ka ne sɛgɛn bi ɲɛ galon tigɛ I ni kɔrɔmuso ka k'u taabolo ya aw tɛ ɲɔgɔn fo ka ɲɛ ɲɔgɔn ɲɛ minnu bɔ ɲɔgɔn na ne bɛ k'aw la kɔlɔsi a mɛnna mun de b'aw cɛ mun gɛlɛya de bɛ E ni kɔrɔmuso ni ɲɔgɔn cɛ dugu la ko ne tɛ min kalama Papa wallahi ala ne yɛrɛ t'a dɔn fɛn kelen min bɛ ne ni Asu cɛ ni ne ka furu ko de don ne Asu lasigi ka kuma a fɛ Ngoni hunte ne yɛrɛ ka laɲini mais n'a ma ɲɛ ale cɛ de sera ka ne bɔ sira jugu kan an bila sira ɲuman kan tila ka don jigi kɔrɔ tuguni k'an furu ne ni Asu ka teriya kun bɛ cogo min I b'a dɔn nka ni sɔgɔmada fɛ ni ne wulila ne bɛ bɛɛ fo ni ne Asu fo Asu tɛ ne laminɛ ka ɲɛ wa hali ni e y'an lasigi n'an bɛ baro la ni Asu kumana ni ne ye n da don a la Asu b'i da bɔ baro la ne kɔni ma se ka kɛ ala ye k'a dɔn fɛn kelen min bɛ yen yɛrɛ ne y'a ɲininka don an dalen ne k'a ma ko Asu ko mun de bɛ e ni dɔgɔmuso cɛ mun de b'aw cɛ ne min y'aw bɛɛ fara ɲɔgɔn kan aw mana kekuya cogo o cogo ne bɛ yɔrɔ dɔ don a ka ko la aw b'a kɛ ne ɲɛna I b'a fɔ ko diyagoya bɛn quoi I b'aw ka yɛlɛ yɛrɛ I b'a dɔn k'a fɔ ko olu bɛ ka yɛlɛ ɲɔgɔn fɛ diyagoya de ne hakili la k'a fɔ ne ye don ale de sababu ala kɛ mais mun de la dɔ b'i dɛmɛ k'i ka misidennin ɲini I ka misiba tununi ka d'a ye ale de yira ne la k'a teri ye ne ye don ale de sababu ala n'i mana hɛrɛ o hɛrɛ k'e ye ne hakili la a kɛra ale de mɔgɔw ka ko minɛ cogo ye kelen aw furu cogo tɛ kelen aw minɛ cogo bɛ se ka kɛ kelen ya Papa tiɲɛ yɛrɛ la ne t'a dɔn fɛn o fɛn don nka I bɛ se ka Asu yɛrɛ wele k'a lasigi I n'a ka kuma ni min bɛ yen yɛrɛ yɛrɛ a bɛ se k'o ɲɛfɔ sinon ne kɔni t'a dɔn fɛn kelen o fɛn kelen bɛ yen wallahi Asu timinangoyara tilegafɛ bɔli ka ca Asu taa yɔrɔ yɛrɛ de ka ca sisan a taa yɔrɔ ka ca kojugu n'Ala bɛ ko min na o tɛ tiɲɛ basi t'a la ne fana tɛ jigin a la o sabula a ma nɔgɔ muso si ma I ka ni muɲu ne papa mais ne kɔni b'a dɔn wuli terimuso o kana sigi cɛ kun hɛrɛ tɛmɛn'o kan I ni mɔgɔ min bɛ ɲɔgɔn dɔn depuis aw fitinin bɛɛ t'a faamu cɛko de ye teriya caman tiɲɛ nka ne tun t'a dɔn ko cɛko bɛ se ka ne ni Asu cɛla fara tantɔ ne kɔni ne bɛna n ka kumakan laban k'a fɛ bari diɲɛ don o don ne bɛ kuma a fɛ y'a ye a ka bɔli ka ca min b'a fɔ ne ɲɛna kuma bɛɛ a ka bɔli ka ca hali don min ne ye minɛ ka taa ne ye gitɔrɔnda la an y'an kɔ don dɔrɔn a bɔra a fɔra ne ɲɛna a y'a to yen nɔ a taara mɔgɔ kan lamɛn mɔgɔ kan dɛ ni ne bɛ mɔgɔ kan lamɛn e ni ne filɛ yɔrɔ min bi an dese ne tɛ kuma ni kisɛ tɛ min na ne bɛ se ka ɲɛ pan a kunna de mɔgɔ b'i pan ko de kunna walasa sigi ka diya ko caman bɛ kɛ ne b'a bɛɛ ye mais ne bɛ n pan a kunna de sɔɔni sɔɔni dɔrɔn a bɔra sɔɔni sɔɔni dɔrɔn a bɔra a tɛ ka sigi bilen yɛrɛ n'ale ka kɛlɛ ni a ka boliboli bɛɛ kun de ye k'e furula ye n'e ma sigi walasa k'i mago don I cɛ la k'i mago don I ka denbaya la a bɛ kɛ cogo di e bɛ ka siran min ɲɛ e t'i place d'o tigi ma
abina sigi lala sona aka sigi kuma na de mbar ni sanu ya don ka ti jali sira ka kusana lala sona ma abina gi sawe atinte tane ko muso fulana jugo na asabana jugo te keli ale ta yanda ba muso ko ire nga papa madam nga ko nyame ne re bina lajere ni aya soro am se ka nyewere nyina la ya suno ne koni makan da fili yere makan da fili wala sa abse ka don chugo mi wala sa yoro ni bana yala ba fura soro community faire meilleur ni akusira ga nyana bosi sanno wala ne mi fere ti yala ga blagata o komi nyame ni duna ci wele kakana ko ne be ga wele yame kakana anga fere kala jona kwa yame nala ko ne ko kakana ba ci tala mala ko be ne la re ijo be kini bosa o so ko sa amene Mariam muni bigi blani kana gele ala di ali sai ko muso bora ka fanya ko nganye ni ki ka kula to jona Mariam sona sa ni korom sofo ki ga nyenyi ni ke ni ka kula iga ni ga son ila awuli foke ale yere ka kene fe ko muso akari ko muso ko jugu ni ga mi fiya son ni ma dola Mariam ni kromso ritme ni kuma na sisan ibi jo mi ta nyinga na mi fo ni ukorote ki ka ta nyinga sa ima fo ni nyana sanka kada lere kuni ni e ga kenyo wo fe ba do e kromso e mo mi adaka gira tsaka ni fe yere nyana me ni ni be ni na chedo ni be mi fiena sone la men e kromso ka la yini ni sa itu kile ni ki kromso e Mariam igere na sa ai ni tsira gere la tanto ini kromso cheri kudo be no lumaino Mariam ala nga famina ni ya me obina kuma kromso che kutu esa ni be ka finyana ni bi feri wo shitin fanya e nyuko daga wana muso Mariam kana ku gele masa nyame kuma ka ku ne akala muguru ne taro kulu kari maga fi islam ya lo teya ha uguli gata kuma ni beba ka kala ta ga dimi me mado mina fere mi geze ai amana ke wo kuna be bobi asumbora mimi tara wa clinique rola to e masu lisa ma fu nyana ngo katabo karafi ana na kon utan kon nana ne baro ne kan aminge do ada hadu sono de Masu, ita shajin da. Grand sœur ne ma were kumelaw. Aish. Parce que tondo zai voulait gagner que 600 ans qu'on a déjà gagné fio. Abega essayer wala sani na lega sika ke ɲɔgɔn fɛ ne dun o tɛna se ka kɛ parce que e n'ale furulen no ne kɔrɔmuso de ne tɛ se k'o faamuya cogo si la n'i bɛ se ka kuma fɛ i ka kuma fɛ
sinon a bɛ ka digi ne la dɛ. Mariam. Ya ne ti da bile ni wa ou bɛ jumɛn de don? Ayi o tɛ. Ne kɔrɔmuso i kan ka da ne la parce que e ne kɔrɔmuso de. Ne y'a f'i ɲɛna sege tiɲɛni don. N y'a faamuya. E yɛrɛ k'a ɲininka i ka kuma fɛ ba n'a ye min f'i ɲɛna. Hakili sɛgɛ ni kuma ka ɲi ta kana nin fɔ diɲɛ jɔsi a bɛ ka kɛ kun dɔ de la i y'a mɛn. Mais ne t'o kun dɔn. E bɛ ka jɛn n'a ye e yɛrɛ bɛ ka jɛn n'o ye. I kan ka kuma fɛ de. Mariam a bɛ ka nin ko in k'i la kun mun kama a nafa bɛ e kan a nafa bɛ ne kan a nafa bɛ baba yɛrɛ kan i y'a mɛn kana nin ko in da i nin kan kana bili kɔnɔ ko wɛrɛ don dɛ a y'a f'i ɲɛna wa a bɛ fɛ i ka sɔn k'a da kun dɔ de kan i y'a mɛn. Comme e yɛrɛ ko ten tɔ m'a to i ta la sinon ne tun tɛ se ka nin faamuya tan. A bɛ ɲɛnabɔ an ka jɛ k'a di Ala ma i y'a mɛn nka n'a y'i wele ka kuma ninnu f'i ɲɛna kana gɛlɛya foyi don a la a mago bɛ fɛn dɔ de la i y'a faamu. N y'a faamu. I t'a lajɛ ya minɛ ɲɔgɔn min fara ɲɔgɔn kan i k'olu ko n yɛrɛ fari man di n'a de n tagamara ka taa fɔ a terikɛ muso fɛ yen baro la a bɛ dumuni na n'a tilala i b'a ka dumuni minɛnw fana ta i y'a ta. N'i y'a ye papa bɛ nin kuma in fɔ walima ka nin lahalaya in ta k'i sɛgɛrɛ a mago bɛ ko dɔ ye sinon a tɛ sɔn mɔgɔ min ma a tɛ sɔn. K'a tɛ ka sɔn de quoi a tɛ ka sɔn ka bɔ de quoi ne tɛ ka foyi de faamu quoi ɲali bɛ min ɲini han n bɛ ka ci fɔ a ɲɛna n bɛ ka maga a la a tɛ ka sɔn ka bɔ mais n bɛna min kɛ ne de b'a dɔn. Mariam. Mariam. Ha? Aha. Yɛrɛ fi i n'a fɔ i kana to k'i mɔrɔmɔrɔ e b'i mɔrɔmɔrɔ ta cogo di i sigi. E kuma fɔ ne ɲɛna o de ma diya ne ye. Kuma jumɛn ma diya ye. Kuma in de ma diya ne ye. Mariam muso saba de bɛ ne bolo mais o bɛɛ kɔfɛ ne ko ne de b'i fɛ sariya y'a jira cɛ ka muso ta fɔ 4. Mais ne tɛ se ka k'i ka muso 4nan ye o ale ni kɔrɔmuso de ni e furulen don ne bɛ se ka k'i ka muso 4nan ye cogo di sa. Mariam ne y'a ɲini i fɛ k'e hali n'i tɛ kɛ muso 4nan ye k'e fɛ mɔgɔ si tɛ yan nɔ. Ne tɛ se ka k'i fɛ tantɔ ne tɛ se ka k'i fɛ n kɔrɔmuso cɛ ne tɛ se ka k'i fɛ tan. Mariam i kɛ ko ka gɛlɛn dɛ ala i kan faamu sa Mariam. Ayi n bila. Ala non len Mariam ne ale mɔgɔ si tɛ yen han n'an ka da. Ayi n bila n to yen. Kana maga la den ye ne de ta ye i bɛ maga la mun na. Den ye de ta ye. Den ye ne de ta ye. Kana maga la. Den t'i ta ye bi i ta tɛ sini. N ta de don n ta de don ne ta de don. Mun b'a k'e ta ye. N ta de don n y'a furu de n ta de don. K'e ta de don wa. Awɔ ne ta de don. I k'a dɔn k'a fɔ ko jinɛ ni hadamaden tɛ furu ɲɔgɔn ma ye. Siw bɛ furu ne ta de don ne ta ye den ɲa cɛ ni a ma cɛ ye kana maga la i b'a kɔ mun na kana maga la. N bɛ ka min f'i ɲɛna n'i ma fara den in na n bɛ taa tugu i la fo ka diɲɛ wuli a tɛ sa. I bɛ se ka mun kɛ. O de don. I bɛ se ka mun kɛ. O de don wa. E ka ne kɔnɔ bi ta kɔ bi ta ɲɛ n ka nin ye den kɔ dɛ. Mun ye tugu a kɔ n ta de don n y'a furu ka ban n ta de don.
Papa. Ni fana ye mun ye? I bɛ fara den na wa i tɛ fara la de? I tɛ fara la? N bɛ taa da e kan sisan n'i bɛ fara ni tɛ fara la i bɛ n'o dɔn. I b'a to yen wa i t'a to yen de? M'a to yen. E de kɛlen don k'i bana minɛ a ka furuko ɲɛma o ye tiɲɛ o tɛ tiɲɛ? Han? I tɛ kuma? Awɔ, m'a to yen, a bɛ furu. Wa n y'a ɲini fɛ i bɔra yɔrɔ min i ka segin a b'a fɔ k'a bɛ baara kɛ ni mɔgɔw farikolo ye. Bɔ. I b'a dalen to a dɔɔnin i y'a mɛn? Papa. Ja sɛgɛnnen don. Fɛn bɛ nin kan min tɛ sɛgɛn. E ma ye e ne lasigi a ka kuma la ko ne ka di kun ye fɛn mun bɛ nin kɔ a tun t'a mani ta ne. Wa an ka dugulamɔgɔ fɛn fɛn bɛ furakɛli kɛ a taara yen yɔrɔnin bɛɛ la hali ne taara e ka fura ɲini yɔrɔ min an taara n den ye yen yɔrɔ la. Bon y'a ye a donnen don a ka ɲɛnamaya la nin bɛ nin kɔ ni fanga min ye. N'u de b'a ma nin bɔ depuis a fitinin nin fɛn in b'a la. Nka n kɔni ma dɔn nin ye nin taalen ni Alahu Taala ka fanga n'a ka barika ye sinon den ninnu sɛgɛnna dɛ. Muso dagabana joli joli bɛ yen bi k'o tɛ ka se ka furu k'a kun kɛ nin ye. Wallahi. U bɛ ka tugu denw kɔ ten k'u ka ɲɛnamaya cɛ i n'a dɔw bɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ kanu na a bɛ taa se yɔrɔ ma e de ta ye gɛrɛgɛrɛ ye. N ka jinɛjugu dɔw bɛ kasara jugu bi a kamalen dɔw kan. Wallahi. Ni yɛrɛ ta denmisɛnnin ma a bɛ boli de ka t'i ɲɛsin kɔlɔn ma ko f'a ka don ji la. Ou bien n'an ka mɔgɔw bɛ taa finiko la ba la ou bien kɔda la n'u taara n'a ye dɔrɔn a bɛ ɲɛsin ji ma ko f'a ka don ji la. Bala de b'i sara wallahi. Ne kɔni tɛ an bɛ Ala de fo k'Ala barikada Ala min sɔnna k'a ta nɔgɔya la nka i b'a dalen to yen dɔɔnin ni wagati kɛra a bɛna a fari sɔrɔ i y'a mɛn. Ala sɔnna. I tɛna dumuni kɛ. Basi tɛ kɔngɔ dɔɔnin bɛ n yɛrɛ la koyi. Dumuni kɛ n'a yɛrɛ wulila. I ni Ana ye ɲɔgɔn ye? Ni Ana ye ɲɔgɔn ye. Ana bandi. Ko ma ko bi ba y'a sɛgɛn kuma la ye. Alahu akbar. E ko k'a yɛrɛ ma wuli. Mariam ne y'a fɛ n ye k'i janto dugumala in na a bɛ mɔgɔ giliser koyi wuli. Ne binna de. Awɔ kɛ. Na an ka taa dumuni kɛ. Basi t'a la a ye taa min na. Awɔ. I tɛ tila ka ji dɔ k'a kɔ a k'a ko. N'Ala sɔnna. Comme wulilen a deli ko la tuguni janfa n balimakɛ ko bɛ dugu la ko dugu yɛrɛ bɛ ko la ka di ne e de ka taa jɛ kuma so ka filimu belebeleba labɛn ni k'o di aw bɛɛ lajɛlen ma a bɛna min sɔrɔ k'a réseaux sociaux masu bɛ ɲɔgɔn fɛ ni y'a san 5 kan YouTube TikTok Zero ne tɛ se ka ɲinɛ nin ko kɔ. Bon i k'a dɔn k'a fɔ k'i ni tɛ se ka kɛ ɲɔgɔn fɛ masu. Nka kɛra i hakili la k'i ye dumuni don i la i ma foyi de kɛ. i b'a fa dɔn kɛra i bɛ fa kɛ nin la nin fɛ. Assalamualaikum la famille ayiwa donc awa série musoya jogo acteur do Zaidu 15 Kulibali ani Kara Design. Alhamdulillah assalamualaikum kanbaga bɛɛ lajɛlen an b'aw fo dantɛ foli min na ka da aw kɛ yɔrɔ an'aw kɛ wagati kan alhamdulillah an ma bɔ basi la aw ka musoya jogo film kan n'Ala ma basi kɛ a bɛna sɔrɔ dɔgɔkun kɔnɔ siɲɛ 2 samedi ale ni mardi ni todunkan na n'a bɛ fɔ o ma ko tarata ale ni sibiri kanbagaw an hakili ma bon n'aw ta ye ji bɛ n'a tɛmɛsira don n'i y'a mɛn k'i ɲɔgɔn gɔngɔ duuru la tɛ i tɔrɔn 2 de bɛ dugu ma n'a bɛ fɛ k'a ka feerefɛnw lakodɔn aw ka baara yɔrɔ ani aw ka baarakɛyɔrɔ k'olu lakodɔn a bɛ se ka weleli kɛ nin numéro in na aw ka publicitéw na passer an ka jaw kɔrɔla na film daminɛ de ka di ye o film laban de ka di ye o n'a ye weleli kɛ an na faamuyaliba sɔrɔ nin film in kɔnɔna na film in ye ladilikan de ye k'a lase an balima alisilamɛ bɛɛ lajɛlen ma an kɔni n'an ka denmisɛnnin dontaw don aw de ye ko in tigi ye baara in bɛ kɛ aw de kama alhamdulilayi suma alhamdulilayi assalamu alaikum. Alaikum salam. Merci beaucoup. Ouais.